An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw kan aw dangan na bi kunnafoniw la kumabaw olu filɛ nin ye Bamako maire ka wulikajɔ bɛna kɛ mun de ye walasa fɛn min ye cogo min na dan ka se ka kari coronavirus bana carinni na Mali jamana kɔnɔ an fɛ yan nɔ Senatolanci ɲɛmaw ka kulekanw bɔra walasa fɛn min ye saison 2019-2020 a baaraw ka se ka sira sɔrɔ ni ne bi bamanankan kunnafoniw la kumabaw ye walawalali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye aw bisimila bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na bakuruba kunnafoni na coronavirus bana a bɛ an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan i n'a fɔ a bɛ farafinna jamana wɛrɛ fan tɔw fɛ cogoya min na yalima Bamako maire kɛn bɛ ka wulikajɔ jumɛnw sigi sen kan ni fɛɛrɛw ye cogo min na fɛn min ye coronavirus bana ye a carinniw ka se ka sigi sen kan ani fɛɛrɛ kofɔlen minnu jamana ɲɛmaw fɛ o ka se ka matarafa dugudenw fɛ Shirifula Jabaraniso tɔgɔ la Sajo Sidibe a n'a ka jatala Daramani Male wulikajɔ dɔw kɛ ka se a ɲɛmayaso dɔw la an ka jɛ an ka ɲamadalikaw ka sɔrɔlenw fɛ walasa ka dankari coronavirus banakisɛ la ani ka fɛɛrɛw labato fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka hadamaden tanga a ma o de kadara kɔnɔ sigida ɲɛma dɔw n'u ka kankɔrɔsigiw an ka jamana faba kɔnɔ olu kelen bɛ ka sigi balilen dɔw boloda walasa ka se ka jamanadenw lafaamuya kɔlɔlɔ min bɛ banakisɛ in na o de siratigɛ kan sigida wɔɔrɔnan na ale kelen bɛ ka musaka min labɛn a kɛlɛli kama o bɛ t'i jɔ fo sefawari miliyɔn 30 la bana in a ye an bɛɛ sogo la en ce sens que pratiquement bana min don bana jugu de don bana juguya kama an y'a ɲini vraiment ka sensibilisation kɛ commune kɔnɔna la pour que bɛɛ b'i hakili to i yɛrɛ la banabagatɔ min bɛ yan nɔ an bɛ bi min na a bɛ mɔgɔ 40 bɔ et puis bon mɔgɔ min tɛ an na a bɛ mɔgɔ 2 ɲɔgɔn bɔ commune 6 kɔnɔna la conseil communal y'a décidé ka miliyɔn 30 k'o bɔ commune 6 caisse la pour que ka bana in bon hali n'a ma se ka kunbɛn au moins baara ka se ka daminɛ n'o ye bon pour que vraiment population bɛ se ka protéger cogo min na bana in kana juguya an fɛ yan quoi. O labɛn kelen de sabatilen n'o sigida duurunan fana la togoya min na coronavirus banakisɛ ko a daga bɛ se ka ban dala cogo min na olu fana kelen bɛ ka musaka min labɛn a kɛlɛli kama o bɛ t'i jɔ sefawari miliyɔn 30 la a laɲini de ka se ka kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛɛ labɔ ani kunnafonidilaw kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu b'a di laada sira kan u ka se ka carin dugu kɔnɔ ka maaw la faamuya fɛɛrɛ minnu bilala sen kan ka se k'an yɛrɛ kisi a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o bɛ tali kɛ masiki donni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o fɛɛrɛ kelen de talen don sigida gale maa ɲɛmaaw fana fɛ tiɲɛ jugu min cilen no diɲɛ kɔnɔ mais an ka perepere-latigɛ a sera Mali la mais yan'a ka se Mali la an y'a kibaruya sɔrɔ mun kɛ an ye ɲɛbila baaraw kɛ parce que ni bɛ ɲɛmɔgɔya la fɛn dɔw bɛ yen i b'olu ɲɛsigi an ɲɛsigi baaraw kɛ dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw ani mɔgɔ da kan ka se ka don ni bana kunbɛnni ko kuma na an ye comité de veille sigi fɛɛrɛw de bɛ tigɛ pour que fɛɛrɛw ye jumɛn ye awa a bɛ fɔ mun ma dispositif de lavage des mains safinɛ b'o la eau de javel b'o la alors ka sigi ji n'i bɛ don bureau yanni i ka don mairie yɛrɛ kɔnɔ yan k'i tɛgɛ ko k'a jɛ safinɛ na ka masigi fana don an nun na parce que a fɔra awa n'an bɛ kuma an da fiɲɛw bɛ se ka se ɲɔgɔn ma donc ni masigi bɛ nun na a ka ca Ala fɛ n'i tusura awa a tɛ mɔgɔ sɔrɔ kunun par exemple a fɔra ko k'a 3 yɛrɛ commune 5 kɔnɔ donc ni dɔ tɛ ka fara ka dɔ tɛ ka bɔ a la commune 5 yɛrɛ kɔnɔ yan an sera ka délibération kɛ k'a yira k'a fɔ miliyɔn 30 ɲɔgɔn an b'o don awa a kɛlɛli la kabini bana ni kibaruya sera an ka jamana kɔnɔ an ye mɔgɔw sensibiliser ka diinɛ ɲɛmɔgɔw wele k'an ka commissariat 3 ninnu wele commissariat 6e arrondissement 12e arrondissement et 16e arrondissement ka gendarmerie wele ka société civile wele ka bɛɛ lajɛlen wele ka bana ni kibaruya f'u ye bana nin bi sɔrɔ cogoya min na k'a f'u ye an ka baara kunfɔlɔ kɛra o de ye fɛn bɛ tali kɛ sigida filanan maa ɲɛmaaw kan denmisɛnnin caman kɔni y'a jira k'a fɔ baaraba don min bɛ ka kɛ sigida mairie fɛ nka u y'a jira k'a fɔ o dɔrɔn tɛ wasa kɛ u bɛɛ lajɛlen de sen kan ka don baara in na ni o ye coronavirus kɛlɛli ye an ka sigida la commune de n'o bɛ fɔ ma sigida filanan an ka ɲɛmɔgɔw ye ko caman kɛ
min b'a to sigida mɔgɔw bɛ se ka bɔ fɛn dɔ kalama ɲɛmɔgɔw ye dɔ kɛ mais sigida mɔgɔw ani hakilina ɲuman tigiw an b'a fɔ mun ma ko bonne volonté olu fana ye ko belebeleba kɛ belebeleba in ye jumɛn ye o sema ko ye masque distribuer mun ye gel hydroalcoolique ani tɛgɛko minɛnw dili mun ye u y'o caman kɛ an ka sigida la donc an bɛ foli kɛ k'a lase u ma ani an b'a ɲini hali o bonne volonté mɔgɔ minnu bɛ yen hali bi u ka dɔ fara o kan an ka sigida na bana in bɛɛ dalen don a la parce que hali n'i ma da la dɔwɛrɛ la i ɲɛ bɛ i sigi ɲɔgɔn na a man kɛnɛ u nana nɔfɛ ka taga n'a ye i bɛ da la o la ala k'an kisi ni ko wɛrɛ bɔra la minnu tɛ kelen ye an bɛ don min na komi bi bɛɛ ye dɔ ko mɛn min b'a yira k'a fɔ ko bana in yera nin tigi la donc o b'a yira mɔgɔ dalen don a la aussi an ɲɛ b'an ka baarakɛyɔrɔ la n'an bɛ baara kɛ tile kɔnɔ caman bɔra an ka baarakɛtaw la bɛɛ y'i fanga fara ɲɔgɔn kan ala barika la an ka dugawu kɛ fɛn kelen min b'an kisi bana in ma o ye a fɔra an ka mesure minnu kɛ o mesure ye jumɛn ye ka se ka masque don i nun na i tɛgɛ i kana to ka o da i nun ni daw la ani ka se ka i tɛgɛ ko safinɛ na ni i ye gel hydroalcoolique fana sɔrɔ i bɛ i tɛgɛ jɔsi o fana na kosɛbɛ ani ni i ni jama ni taara yɔrɔ la i ni mɔgɔ 2 ni 3 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min a ka distance don aw ni ɲɔgɔn cɛ min dɔgɔyalen bɛ kɛ mètre 1 ɲɔgɔn ye n'o kɛra a ka ca ala fɛ ala bɛ kisili kɛ kosɛbɛ en attendant que an ka fura sɔrɔ. Alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofara min o bɛ Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya na section provinciale de Mumine u ye jolidi belebele boloda ka bɛn ni dɔgɔkun tɛmɛnen na ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni jolidi bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ o de ye an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madan Aidara a ka bangani ɲaɲanu ye Lasana Sidibe ka wulikajɔ sira kan sama min na Musa Fɔnba a bɛna dɔ ɲɛfɔ an ye o kan. Nin joli de ba min kɛra Burkina silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofara fɛ min bɛ wele ko section provinciale de Mumine Dedugu mara la a bɛ don Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madan Haidara ka san 60 ani san 5 sɔrɔli ɲɛnamayala o ɲɛɲani bolodaliw de dafɛ wale ɲuman dɔn do Zamzami y'u ye a ka cɛsiri la ɲɛnamaya ye wala hakililata min an bila nin baara nin kɛli la ayiwa ala nana ɲɛ anw ma ka cɛ belebele dɔ bange kana diɲɛ kɔnɔ ni o nana kana diɲɛ yɛrɛ kuturu bɛɛ lajɛlen ɲɛnamaya n'o ye Sherif Usman Madan Haidara ye ale ka bange bɛnna le 12 mai ma 1955 ala y'a kɛlɛkɛlɛ k'a kana dugukolo ɲɛnamaya wala a bangelen nisɔndiya bonya kama pour que an ka ala barika la wari t'an bolo mais karamɔgɔ ko ni mɔgɔ min ye mɔgɔ kelen kisi i ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kisi ni mɔgɔ min ye mɔgɔ kelen faga i ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen faga ale na kun ko diɲɛ ka kisi an fana y'a ye an ko ka bɛn a ka bangeli ma an bɛna jolidi kɛ an nana joli dira jama yɛrɛ fana bɔra an bi ala fo ka ala barikada ala min y'an dan k'an garijɛgɛ karamɔgɔ ka wagati ra an b'a ala fo ni jama ye yan sɔgɔmɛdɛn na a sababu bɔra karamɔgɔ ra an bɛ karamɔgɔ fo danti foli min na an b'a fo k'a n'a kɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo a n'a ka denbaya ala ka sini kɛnɛya laban ko ɲuman dan n'an ma Ansar bi yɔrɔ o yɔrɔ ala ka bɛɛ lajɛlen kɛnɛya ala ka don an n'an juguw cɛ ala k'an kisi an juguw tɔɔrɔ ma ala ka jamana bɛɛ lajɛlen suma joli mun bɛna bɔ ala k'a kɛ hɛrɛ ye farikolow ma a bɛna taa don banamatɔ mun fana na ala k'a kɛ hɛrɛ ye u ma. Jolidiyɔrɔ la maa minnu ye joliko ɲɛnabɔbaw ye u y'a yira k'a fɔ nin jolidi nana na kuma na ka sabu kɛ a bɛ ka bɛn ni kuma ye kuma min ye gɛlɛya ye kɛnɛya nasira kan coronavirus ko y'o sababu ye samiya fɛnɛ bin bɛ ka don jolidi ma nɔgɔn bilen caman bɛ siga joli dili la jolidiyɔrɔw la ka sabu kɛ banako in ye o kumana jolidiyɔrɔ ma ɲɛmaw ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madan Haidara mɔ a ka dugu jɛko 20 da wuli ka jɔ la jango hadamadenya bɛ se ka lafiya. Ayiwa alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala tando ka sɔgɔ ka ala tando an ka bɔ bobo kana Dedugu yan ala an'an karamɔgɔ Sherif Usman Madan Haidara sababura
ayiwa anw sera dedugu an nana mun sɔrɔ yan olu fana sera yan ala ni karamɔgɔ yɛrɛ hɔrɔma kosɔn ani karamɔgɔ yɛrɛ kumakan kosɔn an nana olu fana sɔrɔ o kan de kan yan wa an b'a lɔn fana joli min bi dira ala ni karamɔgɔ yɛrɛ barika le kosɔn parce que ale le ye ni hakililaw d'an ma o ni hakilila ɲuman a y'a di diɲɛ bɛɛ ma bi ko joli ka kan ka di ni joli dira i b'i ka adamaden ɲɔgɔn o bɛ lafiya n'a ye joli di kun y'o ye donc an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ o mɔgɔ nana joli di ala k'o sara anw tɛ ciraw den wɛrɛw ye an ka président international national n'o ye Surakata Salamantaw an nana ale ka cira le la ka bɔ fɔ Bobo ka na Dedugukaw fɛ ka na joli di Asise n'o ye Mali la fɔ Burkina yan parce que n'an ko Burkina yan a daminɛna Mali la fɔ Burkina yan fɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔna na an ka foli b'o ka ɲɛmɔgɔba ye a tɛ se ka fo ka ban n'i y'a ye k'an b'a fo ka ban a y'a sɔrɔ an bɛna n'a dabila bi an b'a fo bi an b'a fo kunun ani ce ani baraji an b'a la deli fana an bɛ bɛn min kɔnɔ ala ka bɛn ni jidi ala ka bɛn ni jidi ala k'an bɛɛ kisi nafigiw tɔɔrɔ ma ala k'an bɛɛ kisi nafigiw tɔɔrɔ ma ala k'an bɛɛ sigi cogo ɲɛ ale cɛ kelen de y'a fɔ ko ni gɛlɛya bɛ adamaden na k'a ka banba k'a dɛmɛ a m'a fɔ ko silamɛ dɛ ou bien nin dɛ an nana joli min di bi silamɛ ko t'a la selibaga ko t'a la a joli de bɛ di ka mɔgɔ dɔw dɛmɛ minnu makoya kɛra joli la nin wagati in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin tile kelen min kɛra joli di ye Burukina silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofara fɛ min bɛ Mumudedugu mara la joli pɔsi 178 de dira an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ san 60 ani san 6 o sɔrɔli ɲɛnamayala bannen fɛ ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ka san wɛrɛ joli di jira an na Burukina Mumini silamɛya dɛmɛtɔ Ansariw fɛ Dedugu mara la amina yarabi lycée kalandenw ka ɲɔgɔndan min ni o bɛ wele ko baccalauréat a ɲɛbila baaraw sigira sen kan ka bɛn ntɛnɛn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na kalanso la ni u ko ma ko lycée de l'Union ani Cheikh Modibo Jara tɔgɔla kalanso an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko kalanden 300 o de tilalen don salle 12 ni ɲɔgɔn cɛ wa fɛn min ye danw ye minnu ni olu kofɔra jamana ɲɛmaaw fɛ coronavirus bana kɛlɛli kadaraw kɔnɔna na o fɛɛrɛ ninnu bɛɛ matarafalen don ni kalanso ninnu na Maretu Jalo a n'a ka jatara Samba Tarawele ye ko in seereya an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ lycée de l'Union ani lycée Cheikh Modibo Jara o l'écoledenw bɛ tile fila ɲɔgɔn dan na a bɛ fɔ min ma ko bac blanc n'o labɛnna lycée ninnu yɛrɛ fɛ walasa ka denmisɛnw labɛn ani u ka se k'a dɔn gɛlɛya b'u kan matière minnu na yanni bac yɛrɛ cɛ sɔgɔmada fɛ 8h épreuve ninnu daminɛna écoledenw y'a yira k'a fɔ 6e ma gɛlɛya kosɛbɛ wa hali ni u ma se ka u yɛrɛ bɔ matière min na u na u ka dɔ dun kanguruya o matière ninnu na yanni bac yɛrɛ cɛ awa nɔgɔyara sujet kun bɛ an ka porte kan a bɛ nafaba de ɲɛ an ye parce que an bɛ préparer yanni bagi yɛrɛ cɛ weleweleda kan min bɛ ne bolo ne b'a fɔ lycée bɛɛ ye u ka bagi blanc préparer u ka élèves ye pour que u ka préparer yanni bagi yɛrɛ cɛ a taabolo ka fisa komi examen yɛrɛ si ma nɔgɔn donc an bɛ ka a traiter an y'a daminɛ sɔgɔmada in na a ka fisa weleweleda min bɛ ne bolo ka a lase o ye an ka a essayer k'an yɛrɛ tanga k'an yɛrɛ kisi bari an bɛ bana waati la sɔgɔmada in na an nana an ye épreuve min kɛ an tun bɛ ka philo de kɛ tiɲɛna philo awusayara parce que an bɛ ka fɛn fɛn kɛ an tun y'a dɔn ye an y'a bɛɛ ye classe kɔnɔ ka tɛmɛ awusayara yɛrɛ de sujet tun bɛ désobéissance de kan comme sisan actualité yɛrɛ y'o de manifestation ni fɛn minnu bɛ ka kɛ sisan nɔ sujet tun b'o de kan welewelemakan min bɛ ne bolo sisan ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma an k'an basigi an ka jamanadenw bɛɛ k'u basigi an ka pays pour que pays bɛ se ka sumaya an bɛɛ ka ɲɛtaga b'o de la ayi a ma diya an kan parce que yanni examen blanc cɛ an ye école daminɛ an ye révision kɛ wa programme tila bɛɛ fɛnɛ banna donc a ma diya an kan examen blanc yɛrɛ kɛ kun ye pour que k'an préparer bagi ɲɛ an bɛ se ka bagi kɛ cogo min na nɔgɔya la. lycée de l'Union ani lycée Cheikh Modibo Jara promoteur y'a yira k'a fɔ olu bɛ u ka écoledenw préparer tantɔ de walasa u ka jaabi ɲumanw sɔrɔ ni bagi yɛrɛ résultat bɔra. sɔgɔmada in na an ye bac blanc de organiser denmisɛnninw ye pour que an bɛ se k'u préparer maintenant bagi yɛrɛ la quoi comme u ye kalo damadamani kɛ so kɔnɔ pour que u bɛ se ka révision dɔɔni kɛ u bɛ se ka bagi a dɔn bagi bɛ préparer cogoya min na pour le moment a taabolo a ka fisa vraiment sɔgɔmada in na an y'a daminɛ les élèves étaient présents les enseignants étaient présents vraiment a bɛɛ kɛcogo ɲɛna
Bon, an ye kalan daminɛ an bɛ ka programme damadamanin kɛ parce que an kun ye programme dɔɔni kɛ donc maintenant sisan an ye caman kɛ mais on peut dire qu'an ye caman kɛ donc an ye mun kɛ sisan an bɛ ka bac blanc de k'o kan pour que ka denmisɛnninw préparer psychologiquement bon résultat bɛ bɔ semaine prochaine ni Ala sɔnna donc matière mun don matière 6 de don donc série 5 matière 6 n b'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna u kana décourager u ye kalo damadamanin mun kɛ so kɔnɔ u ka courage ta u ka effort ta u ka bac ni préparer bac man gɛlɛn mɔgɔ min bɛna école la don o don ani mɔgɔ min b'a ka exercice kɛ tuma bɛɛ bac tɛ gɛlɛya i ma a ka ca Ala fɛ. Bac blanc lycée de l'Union ani lycée Cheikh Modibo Jara écoledenw bɛ ka ɲɔgɔn dan kɛ filière bɛɛ lajɛlen. Ka sanga ni jamana yɛrɛ lahala ye ni o ye politiko gɛlɛya ye Mali jamana kɔnɔ o bɛ ɲini ka kɛ sababu ye ni ka bisi basa dɔ senna ntolanci baaraw la san 2020 o kadara kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ ɲɛma a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ a ye dantigɛli kɛ min b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye senna ntolanci kɛnɛbaw ye u ka dayɛlɛ ni ka u labaara Isuf Kulubali a bɛna ɲɛfɔli kan ye kunnafoni tɔ kan. Bulon kɔfɛ marisikalo tile 17 Mali Sénat dulanci tago gale a kuncɛli baaraw bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ Mali Sénat dɔrɔcogo ɲɛmaasoba ye laɲini kɛ jamana maa ɲɛmaaw fɛ o k'a lajɛ Sénat dulanci dagaw n'u k'o dayɛlɛ bi an bɛ yɔrɔ min politiki mankanw ni wɔyɔ min bɛ jamana kɔnɔ maa yɛrɛ tɛ se k'i lamaga jamana kɔnɔ bilen fanga bɛɛ lajɛlen tigɛlen don jamana yɛrɛ faaba yɛrɛ sɔsɔrɔlen don a sen dabara kɔnɔ o tuma na maa yɛrɛ tɛ se k'i da don Sénat dɔrɔciko la bilen jamana in kɔnɔna na an hakili b'a la kuluba min b'a la n'a bɛ jamana kɛnɛyako kɔlɔsi n'o kama ko conseil supérieur de la défense o fara ɲɔgɔn kan marisikalo tile 17 ni k'a yira k'a fɔ maaw k'o janto yɛrɛ la wa maaw kana kafɔ ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ maa 50 kan o de senfɛ fasoɲɔgɔnjɛ dagaso ye laɲini kɛ ko ka fasoɲɔgɔnjɛ daga kelen-kelen bɛɛ lajɛlen datugu kabini o datugulen fɔ bi o de ma dayɛlɛ bilen. An ko ni ballon bɛ tan bi bɛɛ k'a faamu k'a fɔ ni mesure ninnu de bɛ se ka bila en place pour que ka ballon ta maa dɔw ko an kana ballon ta parce que bana in bɛ sen na an ko mais an fɛn fɛn filɛ nin ye kupu dɔ dalen ma an bɛɛ tɔgɔ la u bɛ ka taa an ka kinw kɔnɔ minnu bɛ k'o tan u bɛɛ y'an denw de olu dun u bɛ ka ballon ta o kɔfɛ jama lajɛ ko fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ y'an yɛrɛ balimaw de ye o bɛ ka kɛ su ni tile o donc an ko u ka ballon tan dayɛlɛ surtout an ko jama tɛ na an ta in na n ko yɔrɔ min ni n b'o fɔ k'o gɛlɛya mɔgɔw k'o faamu Mali football n'o y'an ka championnat de Ligue 1 ye a dulonnen bɛ journée kelen pe dɔrɔn de la journée kelen pe an b'a fɔ ma 22e journée o 22e journée n'i y'o tan bi équipe 17 de kan ka retenu championnat in kɔnɔna na ka minnu bɛ taa san wɛrɛ ŋanaw ka kɛnɛ kan mais n'i ye 22e journée tan 15 b'o la déjà i b'o sɔrɔ o kelen pe dɔrɔn tan ni i bɛ 15 in sɔrɔ an ko donc vraiment stade ka dayɛlɛ an ka 22e journée tan n'an tilar'o la an bɛ a lajɛ ni karedasi bɛ programme cogoya min na ani play-off bɛ programme cogoya min na. Côte d'Ivoire jamana tɛmɛnen kɔfɛ Guinée Conakry ni Sénégali Mali Sénat dulanci laban a bɛ sɔn ka sonsori k'a sɔrɔ Sénat dulanciw ma kun cɛ o dun bɛ laban min na o de ye ka jatekɔrɔ minnu bɛ maaw bolo k'a fɔ anw de ka jama ka ca n'a aw ka jama ye o kokuraw de bɛ tila ka na bange kokura an ka Sénat dulanci kɔnɔna na o dun bɛna na kun cɛ min na o de ye jatew ye jate minnu bɛ kɛ sababu ye don n'a nataw la Sénat dulanci ɲɛmaasoba bɛ se ka baara minnu kɛ ka ngara don a ka wulikajɔ n'a ka kɛnɛyaw bɛɛ lajɛlen na maaw fɛ kunun ko ani minnu tun bɛ ɲɔgɔn na. An bɛ jɛ ka dugawu kɛ sa fɛn min ye basigi ani kolosuma ye Ala k'o don Mali jamana kɔnɔ o de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale ka ɲinininw don. Kɔnɔwarikaw ka jamana ɲɛmaa danga Daniel Kablan Duncan a y'a ka jɔyɔrɔ bila ka bɔ jamana ɲɛmaa danganya la kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Alassane Dramane Ouattara a kɛrɛfɛma min bɛ jamana ɲɛmayaso kɔnɔ ko Patrick Achi ale de y'a lase ka bɛn ni ntɛnɛn juillet kalo tile 13 ye o bɛ sin ka ŋunuŋunu dansira la ten ka sabu kɛ ko in kun sɛbɛ kɔrɔ fɔ n bɛ ŋunuŋunu na Kɔnɔwari jamana kɔnɔ politiki binaku ka k'a fɔ Daniel Kablan Duncan kɛn bɛ ka wala sɛmɛ ka bɔ jamana ɲɛmaa danganya la Alassane Dramane Ouattara nɔfɛ wa wale kelen a kɛn bɛ ka jɔyɔrɔ bila dogodogonin dogo de la n'a fɔ n tɛ maaw ye de Alassane Dramane Ouattara diɲɛ dɔ ni a ka wala sɛmɛni ye a ye bonyamasegin kɛ a ye k'a fɔ ani maa dɔ de jɛra maa min kɛra danayama ye ni baarakɛla kun don a ye jamana jɔyɔrɔba caman kɛ Alassane Dramane Ouattara ni nin man ɲi Daniel Kablan Duncan u ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ Daniel Kablan Duncan a kɛra ministre ye
Alassane Dramane Ouattara ka gouvernement kono o y'a sɔrɔ Félix Houphouët-Boigny de ye jamana ɲɛmaa ye kunun wari san 1990 Alassane nana kunun wari jamana ministre ɲɛmaaya la ka taa se fo san 1993 mo Daniel Kablandenka ni Alassane ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Daniel Kablandenka kun ye ministre ye jamana ɲɛmaa Gale Fofoyi-Boigny Bile ni Henri Konabe-Dié y'i to wasabulon ɲɛmaaya la ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ka ni Alassane Dramane Ouattara kɔ don ɲɔgɔn na Henri Konabe-Dié fɛnɛ ye wele bila Daniel Kablandenka mɔ a kɛra o ka ministre ɲɛmaa ye san 2010 sa ni jamana kuntigisigi kalata kɛra Alassane Dramane Ouattara ni Laurent Gbagbo cɛ ni Alassane nana fanga na Alassane ye wele bila Daniel Kablandenka mɔ ko kura a y'a k'a ka ministre ye ministre min ɲɛsin bɛ kunun wari ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ɲɛnabɔw mu maa filaw jɛra ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye janko kunun wari jamana a bɛ se ka segin a minɛnkɔrɔlen kɔnɔ diɲɛ setigi naani setigi jamanabaw bolo k'a sabu kɛ Laurent Gbagbo ka fanga tuma setigi jamana caman kun y'i kɔ don kunun wari jamana la jamana ɲɛma a y'i to la ka Daniel Kablandenka ta ka kɛ ministre ɲɛmaa ye kunun wari jamana kɔnɔ a ka fanga kɔnɔ yɛlɛma donnen jamana sariya sunba la sa n'o ye jamana ɲɛmaa dangan jɔyɔrɔ nati kunun wari fanga kɔnɔ Alassane Dramane Ouattara ye Daniel Kablandenka kɛ a ka dangan ye ni ka sɔrɔ ka Amadou Gon Coulibaly min fatulen filɛ nin ye ka to ministre ɲɛmaaya la k'o bɔ secrétaire généraliya la jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ ka na n'o ye Daniel Kablandenka nɔna ministre ɲɛmaaya la RHDP kelen in kɔnɔ ka laban ka jira k'a fɔ o bɛ kɛ ale nɔnabila ye jamana kuntigisigi kalata nata Daniel Kablandenka kɔni ye wala sɛmɛ ka bɔ jamana ɲɛmaa dangan jɔyɔrɔ la kuma fɛnɛ la kuma min ni RHDP kan ka cɛbɔ kɛ ka ɲɛsin jamana kuntigisigi kalata mɔ min kan ka kɛ octobre kalo nata an kɔrɔ ka sabu kɛ RHDP kun ye maa min jɛra k'o kɛ cɛbɔ ye Amadou Gon Coulibaly dabama ka wele sir'o ma Madagascar kaw fe wasablo flaw Assemblée nationale ni Sénat o den fila coronavirus bana kɛr'u sata ye jamana ɲɛma Angela Joel yɛrɛ de bɔra jabarani na dimanche ka laseli kɛ jamanadenw ma k'a fɔ wasablo fila denw député ani sénateur dabama ka wele sera u ma wa ko Assemblée nationale wasadenw coronavirus bana bɛ ta nin kelen na Sénat wasablo denw a bɛ ta nin naani na ye wasaden min fatura coronavirus bana fɛ Assemblée nationale kɔnɔ a fatulen kɔfɛ de a dɔnna k'a fɔ coronavirus bana kɛra sata ye ka sabu kɛ a balolen sɛgɛsɛgɛli ma kɛ a la wa sénateur fɛnɛ ta b'o cogo la jamana ɲɛma Angela Joel y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ ka jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ maa dɔw bɛ yen coronavirus bana bɛ minnu na a tɛna tɔgɔ fɔli kɔni kɛ kabini coronavirus bana daminɛna Madagascar kaw fɛ a yira maa ba 2,573 de la 35 bɔnɛna a nin na Afrique du Sud kaw ka jamana ɲɛmaa Gale farafinden fɔlɔ min kɛra jamana ɲɛmaa ye Afrique du Sud jamana kɔnɔ Nelson Mandela ni farafinna maa ba don a yɛrɛ bira o a denw na balolen kun ye 3 min ye kelen bɔra o la musolaka dɔ ko Zinzi Mandela dabama ka wele sera a mɔ ka si to san 59 na Nelson Mandela denmuso Zinzi Mandela a fatura Afrique du Sud duguba Johannesburg lapitanizo dɔ de la ntɛnɛn sɔgɔmada yanfa in fɛ Afrique du Sud kaw ka lasigiden kun don Danemark jamana kɔnɔ a sara k'a to o de la fana bana min kɛra sata ye o kɔni ma fɔ fɔlɔ nka Nelson Mandela denmuso in ni o ye Zinzi Mandela ye a ba ye Winnie Mandela ye Nelson Mandela ye to jamana ɲɛmaaya la ka furumuso min furu sa o Winnie Mandela den de kun ye Zinzi Mandela in ye a n'o cɛ a bɛ kɛ Nelson Mandela den filanan ye ministre min bɛ Afrique du Sud kaw fɛ n'a ɲɛsin bɛ Afrique du Sud ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuɲaɲanabaw ma bonyamaseginkanw lasetɔ Nelson Mandela denmuso dalen mɔ a ko Zinzi Mandela Nelson Mandela denmuso ye kɛlɛ minnu kɛ k'u nato Afrique du Sud dɔfɔ kɔnɔ n'o ye tariku ye k'a fɔ a bɔra cɛfarinw na ani muso farinw wa a yɛrɛ kɛra muso farin ye ka sabu kɛ Zinzi Mandela Nelson Mandela denmuso a mɔna a fa Nelson Mandela ka degu kɔnɔ kuma min ni nazara kɛmɛ ka siya woloma fanga sɛbɛkɔrɔ cogo Afrique du Sud farafinden tɛ se k'a fɔ k'a b'a ka hakɛ yɛrɛ ɲini fiyewu ni mugu ni kisɛ ma dayɛlɛ ka ɲɛsin a mɔ ka Nelson Mandela to yɛrɛ kaso la kaso min bɛ wele ko Robben Island nin bɛɛ kɛra denmuso ɲɛna denmuso yɛrɛ y'a ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ o kɔnɔ bagabagali tɛ bagabagali ye o bɛɛ kɛra n'a ba Winnie Mandela la wa Nelson Mandela denmuso Zinzi Mandela nazaraw u ka maa min nana fanga na san 1980 kumaw n'o ye président Bota ye o ye gafe dɔ sɛbɛ k'o bila ka taa di Nelson Mandela mɔ kaso la ni sɔnna nin mɔ i bɛ bila ka bɔ kaso la i bilalen i b'i da k'i bonbo ye kan'a fɔ k'i bɛ farafinden ka hakɛ ɲini o selen Nelson Mandela mɔ kaso la Nelson Mandela y'o gafe jaabi k'o lasegi
a ka denbaya mɔ wa denmuso min y'i jɔ ka gafe kala Nelson Mandela ka gafe k'a fɔ n bɛ fɛrɛ ka sa kaso de la n tɛ diɲɛ n'o ye musolaka in de y'o kɛ n'o ye Nelson Mandela denmuso ye o don fana bɛɛ tɛ se k'o kala k'i ma jɔ saya kan Nelson Mandela den 6 la 2 de bɛ balo la sisan a 2 bɛɛ ye musow ye Zena ni Dlamini o ye min fatulen filɛ nin ye sisan o dɔgɔmuso ani Pulma Makaziwe Mandela o fana ye musomanin wɛrɛ ye min sɔrɔla a n'a furumuso fɔlɔ cɛ ni o ye Evelyn Maze ye mɔdenw kɔni ka ca. Faransikaw ka minisiri ɲɛma Jean Castex a taara Guyane ye yɔrɔ ye yɔrɔ min bɛ Faransi ka mara kɔnɔ Guninw do Kouaji ka farafina gun ni Ameriki gun cɛ u ka yɔrɔ ma ko la France d'outre-mer Faransi ka yɔrɔw minnu bɛ Kouaji fan dɔ fɛ minisiri ɲɛma kura a bɛ ka taa Guyane coronavirus bana kɛlɛli nasaraw de kan dimanche a cunen Guyane a ye hakilinatigɛ di Guyane ka denw ma k'a fɔ Faransi minisiri ɲɛma n'a ka minisiriw ni bilakun bɛ u la bi coronavirus bana kɛlɛli do Faransi mara bɛɛ lajɛlen la a ko n'i y'a ye k'a fɔ coronavirus bana bɛ ka sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya bi Faransi n'a mara kɔnɔ k'o ma kɛ kunfɛ ko ye jamana ɲɛmaaw ka cɛsiri de do a ko kumana ko jamana ɲɛmaayaso kɛmɛ ka wuli ka jɔba kɛ o la ani minisiri kun bɛ ɲɔgɔn fɛ minisiri min ɲɛsin bɛ Faransi fan ninnu mɔ n'u ko ma ko ministre des outre-mer Sébastien Lecornu kɛnɛya minisiri Olivier Véran fɛnɛ kun b'a nɔfɛ a taatɔ taara ni subahana manji dɔ ye kɛnɛya nasira kan ni maa kɛra k'i kirikara la ko fiɲɛ bɛ ka bin ka tigɛ i la i tɛ su ni tile dɔn bilen fɛɛrɛw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'i kɛ ka fiɲɛ sɔrɔ ni u k'a ma ko module médical de réanimation a taara n'o tɛtinɛkunni ye a fɛ pankuru kɔnɔ k'o bɔ k'o jira pankuru jiginkɛnɛ yɛrɛ ka ye Guyanekaw la. O Faransi jamana kelen kɔnɔ ntɛnɛn tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔ la kɛnɛya nasira ka jamana ɲɛmaaw ni kɛnɛya tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛna kɛ sababu ye ka nɔgɔyaba don kɛnɛya tigilamaw ka baara la bɛnkan ninnu ɲɛsin bɛ kɛnɛya tigilama minnu ma ni bɛnkan sɛbɛn fila don kɛnɛya baarakɛlaw ka lapasajɛkulu caman y'a jira k'a fɔ u jɛna n'a ye a ka don ba la maa minnu bɛ baara kɛ labitanisow la ka daminɛ infirmiyew aides-soignants ani hali minnu tɛ biɲɛtigiw ye ka maa furakɛ ni olu ye sɛbɛnkura ɲɛnabɔlaw ye olu bɛɛ sen bɛ tɔrɔmɔɲɔgɔn sɔrɔtaw la bɛnkan sɛbɛnw na dɔ bɛ fara saraw kan kalo euro wari 187 o ɲɛsinnen don lapitaniso baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma hali minnu bɛ yen ni olu bɛ maakɔrɔw ladon yɔrɔw la ka sabu kɛ yɔrɔ dɔw jɔn bɛ nazara la maakɔrɔw binnen ka dɛsɛ u denw n'u mɔdenw n'u bɛnnidenw ti u ladon u bɛ taa bila ye k'u ka hadamadenya tɔni kɛ yen maa dɔw bɛ yen minnu b'u jandu la yen olu bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn in na euro wari miliyari 7 ani kunkanfɛn o de bɛna don a da fɛ baarakɛlaw ka lapasajɛkuluw minnu bɛ yen i n'a fɔ CFDT CGT ani Sud u caman y'a jira k'a fɔ nin ye donba ye kɛnɛya bina k'u ka olu bolo u ka kɛlɛ kun ye nin de ye. Espagne jamana kɔnɔ bi maa caman degun bɛ yen Maroc ka denw na ka sabu kɛ Espagne jamana coronavirus bana a bɛ maa min na 250 don 28,400 a kɛra sata ye o kumana Angleterre jamana kɔfɛ nazarala Espagne jamana bɛ na jɔyɔrɔ 2nan na n'a ma ɲa k'a fɔ Espagne ni Maroc bɛ dancɛ la Maroc jamana maa ɲɛmaw a bɛ kalo caman bɔ kabini marisi u kɛmɛ ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan u ni Espagne jamana cɛ o ye k'a fɔ duguma siraw bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ Maroc ni Espagne cɛ ni Maroc ka den bɛ yen ko min sigiyɔrɔ bɛn bɛ Espagne jamana ma wali kelen k'i ye Espagne ka den ye i sigi bɛ Espagne k'i b'a fɛ ka na Maroc doncogo t'i la nka juillet kalo tile 14 tarata yɛlɛma dɔɔnin bi kɛ ka gɛrɛndɛ dɔɔnin wuli Maroc jamana fɛ ani Espagne cɛ Maroc ka den minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Espagne jamana ma ani Espagne ka den minnu y'a kanu ka na Maroc u bɛ se k'a kɛ nka f'u ka taa jamana wɛrɛw de la u t'u to Espagne ka wuli k'u kunda Maroc kan u bɛ se ka taa Faransikaw ni Italie jamana kwajidaw minnu bɛ yen Faransi port 7 ani Italie port jeunesse u bɛ se ka taa ye ka kuru ta ye k'u kunda Maroc jamana kan a b'o cogo fɛnɛ na n'u ma ɲa k'u bɛ pankuru ta k'u kunda Maroc jamana kan u tɛ wuli Espagne jamana kɔnɔ u bɛ taa jamana wɛrɛ de la ka pankuru ta ye fo n'o y'a sɔrɔla Maroc pankuru yɛrɛ de y'a dabɔ a kama Maroc jamana ɲɛmaayaso ka laɲini kɔnɔ ka Maroc pankuru wuli ci kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kama Espagne o kɔni bɛ se ka kɛ Maroc jamana bilama coronavirus bana bɛ maa min na 74 ani 771 don 242 ani 42 kɛra sata ye Espagne jamana denw kun bɛ damu ta taamasiya dɔ la u ni Maroc cɛ samiya ka taa don kawulɛdaw la ani tilema o bɛɛ kun bɛ kɛ senɔ ye Espagne ni Maroc cɛ Marocaw minnu sigilen bɛ Espagne ani Espagne ka den minnu ni Maroc taama ka d'u ye u bɛ nin kuma in de sugandi ka kurun da ka na Maroc u ka sɛgɛnnafiɲɛ bɔ k'olu kɛ ye ko in digɛlen digira maa caman na Espagne yanfan fɛ.
nazarala jamana min wele ko Pologne jamana kundigisigi kalata kun bɛ senna ye a kun bɛ maa filaw minnu ni ɲɔgɔn cɛ a sɛbɛkɔrɔ koronnen kun don u ma se ka danfara joona ka bɔ ɲɔgɔn na nka jatew y'a yira k'a fɔ maa min kun bɛ ka jamana mara n'a kun gɛn kun bɛ k'i kama yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ san 5 ko kura ale ye sebaaya ta 100 sara la 51 ni ngɔri 2 ani maa min kun bɛ ɲɔgɔn na o ta ye 100 sara la 48 ngɔri 8 jamana ɲɛma n'o ye André Jaduda ye a bɛ sigi a nɔ na jamana ɲɛmaaya la nka bi bi in na Pologne jamanadenw de hakilina kelen na jamana ɲɛma kɔni y'a yira k'a fɔ a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ jamanadenw ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ ka sabu kɛ san 5 min tɛmɛna jamana labaara cogo la Pologne ka denw yɛrɛ dama ma se ka ɲɔgɔn ye wa ninnu maa fila a kun bɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ jamanadenw tilalen kun don u cɛ nka maa minnu yɛrɛ jamana ɲɛma fanfɛ o cɛyara ni fan dɔ ye jamana ɲɛma ni o ye André Jaduda ye a y'a yira k'a fɔ a n'a cɛsiri min bɛ se ka to laɲini minnu bɛ Pologne ka denw na u ka laɲiniw bɛ se ka dankɛnɛmaya. O de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nata.